Olomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Elize Jandaw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka min ye an ka sɔrɔdasi maa 82 olu sera k'u yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ min ye Bamakɔ ɲɔgɔnwale ka bɔ bolo min ye bingali min kɛra avril kalo tile 25 a dɔw tun minɛna o senfɛ Bamakɔ jɛkulu fɛ n'o ye JNIM ni FLA ye sɔrɔdasi minnu bilalen filɛ nin ye u bɛɛ lajɛlen sagolen don sagocogo ɲuman na min ye an ka jamana sɔrɔdasiw ka jɛkulu fɛ minnu ka baara bɛnnen don nin ko in ma maa minnu bilalen filɛ nin ye sa Jean Elize Daw y'a yɛrɛ sa k'a fɔ ko a kɛra waleya senfɛ waleya min n'o sigira sen kan kabini u minɛ waati ka fɛɛrɛw sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye baara bɛ se ka kɛ cogo min na u ka bilali a bɛ se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na Jean Elize Daw ko k'a b'a yira sa ko min ye jamana ka wulikajɔ ni cɛsiri kuda ye san kalo 12 ka se a ka kɛlɛkɛcɛ minnu minɛnen don k'u lana k'a bɛ tali kɛ o baara hukumu kɔnɔna na état-major ɲɛmaaba a ko k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin sɔrɔdasi ninnu ma u ye muɲu ni degun min kɛ u ka danbe an'u ka hɔrɔnya kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ ko sɔrɔdasicɛ minnu don u bɛ se ka degun kun ka foli ta ka ɲɛsin u ma u n'u ka denbayaw bɛɛ lajɛlen min ye k'a ɲini jamanadenw fɛ sa Olomasiri tabaw sa ka se ka olu dɛmɛ waati gɛlɛmanw olu tɛmɛli hukumu kɔnɔna na yaasa jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min a ko a bɛ maliden cɛ n'a muso fana fo u ka dɛmɛ na san kalo 12 ka ɲɛsin Olomasiri tabaw ma ko an bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ni kɔlɔsilikɛlaba ye yaasa an ka jamana an bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin Bamakɔ ɲɔgɔnwale kɛbaw ma se bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Jean Elize Daw sa k'a b'a ka foli n'a ka tanuni ta ka ɲɛsin Olomasiri tabaw ma olu minnu ka wulikajɔ ni cɛsiri dɔ bɛna far'u kan don o don maaw n'u bolominɛw la kasiri la jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ minisiri min bɛ mara kama bɔli kunna ale fana ye communiqué kɛ kunungo n'o ye gouvernement ka communiqué 4 n'a ye ɲinan san kɔnɔna na min ye fanga ka kuma lasela ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye nin kalo in tile 13 général d'armée Assimi Goïta ni ale ye Mali ɲɛmaa ye ko a ye a ka yafa bulon dayɛlɛ Yann Christian Bernard Vigilier ye n'ale ye Fransika ye maa min yɛrɛ kun nana ka bila kaso la san 20 kaso k'a kun kan k'o kɛ sabula fanga jaso a tun y'o bolo da ko nin waleya min talen filɛ nin jamana ɲɛmaa fɛ nin ye o ti foyi bɔ sariya ale ni kiiri min tigɛra o kɔlɔlɔw la min ye yafa in ye o tɛ kiiri ɲangini o wuli ka bɔ yen cogoya si la sabula kiiri min kɛra a kɛra fan fila bɛɛ lajɛlen ka hakɛw olu bɛngali hukumu kɔnɔna na Mali ale ɲɛmaa si ma i sen don a la min ye jamana ɲɛmaa ye fana k'a b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Vigilier ye k'a ka kiiri kɛra k'a ɲangi procès senfɛ procès min n'o kɛra bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko maa si ma i sen don a la k'a fɔ ko mɔgɔ ye ko ta ka ɲɛsin a ko ma walima k'a ko yɛlɛma cogoya sugu dɔ la ko min ye sariya hakɛ bɛɛ lajɛlen dafara a ka kiiri hukumu kɔnɔna na président ka kuntilenna n'a ka miirinaw ye min ye o ye kiiritigɛlaw k'u ka baara kɛ jamana marabolo tɔw k'u ka baara kɛ si kana se si ma kuma tɛ bi na cogo min na jamana yɛrɛ sigilen don sariya minnu kan n'o ye ka fangaw bɔ ɲɔgɔn na o bɛ se ka lafasa cogo min na ka kɛ ni kiiri taabolo ye min ye minisiri ye sa a ko u bɛ nin wagati in fana sugandi jamana minnu bɛ yen n'o ye an teri jamanaw ye n'olu sen donna nin ko in na sa ko ka olu fana fo sabula u y'a kɛ gundo ale ni bonya ni karama kɔnɔna na ka kɛ ni Mali yɛrɛ ka kuntilenna n'a ka taabolow ye wa ko u bɛ u fo nin waati na sa ko gouvernement yɛrɛ kɔni b'a ɲini sa ka maliden bɛɛ lajɛlen fo jamanakuntigi ale fana ka foli ta ka ɲɛsin ale fana ma faamuyaliko ɲuman min n'a sera k'o sɔrɔ nin ko in na ka yafa kɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na ko b'a yira sa k'a fɔ k'an ka jamana ye jamana ye min bɛ ba don kosɛbɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ sigikafɔ la ka kɛ ni an ka maabaw n'an ka tabiyaw ye wa min ye Mali ye sa jatigiya jamana min don a ma ɲinɛ o kɔ su ani tile a n'a ka seko ni dɔnko min ye gouvernement ka kuma lasela ye k'a b'a yira sa ko min ye sariya kɔni ye o b'a ka baaraw tɔ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ kiiri fɛn fɛn bɛ yen fɛn fɛn bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni jamana sariyaw ye ko Ala ka Mali kisi Ala ka Mali tanga min ye minisiri min bɛ mara kama bɔli kunna fanga ka kuma lasela général de brigade Issa Ousmane Kulubali chevalier officier de l'ordre national fala ye bilalen senfɛ n y'a f'i ɲɛna min ye an ka sɔrɔdasicɛ dɔw ye sa olu fana kun minɛna Burɛmu na Burɛmulakaw Burɛmu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya bato ale attaquera waati min na n'o bɛnna septembre kalo tile 7 san 2023 ma o sɔrɔdasi dɔw fana bilara min ye commandant Cissé ale n'a ka cɛden minnu dɔw kun minɛna o ko senfɛ sa olu fana maa bilalen ninnu na an bɛ dugawu kɛ Ala k'u bɛɛ lajɛlen ɲuman se u ka so.